Bitene Octobre kalo tile 28 san 2024 an minnu sɔgɔlen no Mali kunnafoni na su ani tile an ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen a bisimila Mali kunnafoni kɛnɛ kan bamanankan kunnafoni kɔnɔna na. Kunnafoni daminɛna an ka cɛmancɛ fanga ɲɛmɔgɔ général d'armée Assimi Goïta ale bɔla ka kunnafoniya o yɛrɛ kɔni jɛnsɛ ka sababuya kɛ dɔgɔkun tɛmɛnen fɛn min yɛrɛ kɔni ye binganni wale tigilamɔgɔw olu yɛrɛ kɔni bɔla ka taa binganni wale ko o yɛrɛ kɔni ta ka teriki ale capitale sɛgɛrɛ Ankara o hukumu de kɔnɔna na fɛn min an ka cɛmancɛ fanga ɲɛmɔgɔ général d'armée Assimi Goïta a bɔla ka yira k'a fɔ ko binganni wale ko a yɛrɛ kɛlen don ka a kun. An bɛ taa kiiritigilamaw olu ka kunnafoniya kɔnɔna na fɛn min yɛrɛ kɔni kiiritigilamɔgɔw olu bɔla ka wuli ka jɔ damadɔ o yɛrɛ kɔni kɛ nin kalo in kɔnɔna na ka ɲɛsin maa minnu ni olu yɛrɛ kɔni bɔla ka faso nafolo ko o yɛrɛ kɔni yurugu o hukumu de kɔnɔna na a yirala k'a fɔ Foroba Trésor ale yɛrɛ kɔni bɔla ka o miliyari 50 ɲɔgɔn kɔ ko o yɛrɛ kɔni sɔrɔ ni yurugu min ni a yɛrɛ kɔni maa nɔ minɛna kiiritigilamaw fɛ. An ka premier ministre Dr Choguel Kokala Mayiga a yirala k'a fɔ ale yɛrɛ kɔni bɔla ka i kunda Ɲoro o yɛrɛ kɔni ka taa bɔnna o yɛrɛ kɔni kɛ Ɲoro Serifukɛ la Cheikh Cherifu Buye Ayidara a yirala k'a fɔ bɔnna yɛrɛ kɔni kɔnɔna na fɛn min yɛrɛ kɔni Ɲoro ale Serifukɛ a kɔni bɔla ka foli bila ani tasi bila kɛ ka ɲɛsin an ka fanga tigilamɔgɔ ma o tɛmɛnen kɔfɛ a tilala ka dɔw donba ko o yɛrɛ kɔni kɛ ka ɲɛsin finitigilakaw ma ani jamana ale yɛrɛ kɔni lakanani ma. Musa Marani ale an ka faba commune Kati Mɛrikɔrɔ a yirala k'a fɔ ko ale yɛrɛ kɔni gɛnna Fransikaw olu ka jamana kɔnɔna na maa minnu fɛ sa u y'a yira k'a fɔ ko a yɛrɛ kɔni gɛnna maa minnu fɛ maliyɛn minnu ni olu yɛrɛ kɔni daga yɔrɔ bɛnnen no Faransi ma ko o yɛrɛ kɔni maa 100 ni kɔ ɲɔgɔn kɔ ko o yɛrɛ kɔni bɔla ka a gɛn. An bɛ taa Segukaw olu ka marabolo kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Segu Baninko u ka marabolo min bɛ yen nɔ ni ale bɛ wele ko Samakɔ Jakɔrɔ Kirango ale ni fɛn min yɛrɛ kɔni ye Numudugu ye ani Tenu ko fɛn min yɛrɛ kɔni ye kɔnɔ ye ko olu de donnen u ka dugu kɔnɔ u y'a yira k'a fɔ ko san tɛmɛnen ko nin kɔnɔ kelen ninnu ko u dola u ka dugu kɔnɔ ko u ka balofɛn caman ko o yɛrɛ kɔni halaki kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka sɛnɛfɛnw u y'a yira k'a fɔ ko ɲinɛ tuguni ko nin kɔnɔ in yɛrɛ kɔni donnen u ka dugu kɔnɔ ko u yɛrɛ kɔni bala k'u ka sɛnɛfɛn bɛɛ ko o yɛrɛ kɔni ta ka taga n'u ye u kɔni bala ka wele ko o bila fanga tigilamɔgɔ ma walasa u yɛrɛ kɔni bɛ se ka dɛmɛ sɔrɔ ka sababuya kɛ u y'a yira k'a fɔ sanu u yɛrɛ kɔni ye kɔlɔlɔba o yɛrɛ kɔni sɔrɔ ka sababuya kɛ u ye sɛnɛ minnu kɛ u yɛrɛ kɔni ma taga fan ani nafa fosi sɔrɔ a la ɲinɛ tuguni u y'a yira k'a fɔ ko kɔnɔ ninnu yɛrɛ kɔni nalen no ko halisa ko u yɛrɛ kɔni bala ka u ka sɛnɛfɛnw ko olu yɛrɛ kɔni fankelen ta ka taga n'u ye ko u kɔni bɛ wele bila fanga tigilamɔgɔ ma walasa u yɛrɛ kɔni bɛ se ka dɛmɛ sɔrɔ u ka baara kɛlen o yɛrɛ kɔni kana kɛ fu ye. Orange Mali ale bɔla ka kunnafoniya o yɛrɛ kɔni bila u y'a yira k'a fɔ ni e ma i ka numéro ni a identifielen no ni i ka carte d'identité civile k'i jilaja cogoya bɛɛ lajɛlen na k'i kunda Orange ma u ka so min ni u ka surun la ko ka u sɛgɛrɛ k'i bɛ se ka taa n'i ka carte biométrique ye walima carte nin na ka taa i ka numéro identifié no u y'a yira k'a fɔ u bɛ ka nin wuli ka jɔ in kɛ kun min kama ka sababuya kɛ ko yurugu o yɛrɛ kɔni ɲɔɲɛnen no an ka jamana kɔnɔna na kosɛbɛ ko maa caman ko olu yɛrɛ kɔni bɛ ka numéro ta ko ka taa mana ko olu kɛ n'o ye ko o de y'a to u bɛ ka nin wulikajɔ in kɛ walasa bɛɛ lajɛlen numéro bɛ se ka sécuriser cogoya min na o y'a yira k'a fɔ ko ni e maa ni i ma se ka i ka numéro yɛrɛ kɔni identifier n'i ka carte biométrique ye ou bien i ka carte ni n'a ye yanni novembre kalo tile 15 cɛ ko u yɛrɛ kɔni bɛ i ka pisi tigɛ. Kalanko ale kunnafoniyaw kɔnɔna na a bɛ wagati damadɔ o yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn kɔ bɔ maa dɔ minnu yɛrɛ kɔni bɛ ka kunnafoniyaw bila bɔlɔlɔsiraw olu sanfɛ ka to ka maaw ladɔnniya k'a yira k'a fɔ ko kalan wuli ko o yɛrɛ kɔni tɛna se ka bɛn novembre kalo tile 4 ma fɛn min yɛrɛ kɔni ye minisiri ye ni ale ka baara bɛnnen no kalanko ale kunnafoniyaw dili ma ale yɛrɛ kɔni bɔla ka kunnafoniya o yɛrɛ kɔni jɛnsɛn a y'a yira k'a fɔ ko ni ala ye novembre kalo tile 4 o yɛrɛ kɔni yirana ko o yɛrɛ kɔni don sugantilen don ko kalan ko a yɛrɛ kɔni bɛna wuli ba Maliba ale fan 14 bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na ko u yɛrɛ kɔni kɛlen don ka wulikajɔ yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen daminɛ ka ban walasa kalanso olu yɛrɛ kɔni bɛ se ka labila yanni novembre kalo tile 4 cɛ. An
Ameta anga lakana tigilamaw olu ka kunnafoniya kɔnɔna na commandant Dawuda Konate ni ale MCA lakana tigilamaw ka ɲɛmaaba ye a yirala k'a fɔ ale yɛrɛ kɔni tununnen don a bɛ tile 2 o yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn kɔ bɔ an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ halisa kunnafoniya jɔnjɔn o yɛrɛ kɔni ma sɔrɔ commandant Dawuda Konate la an bɛ Ala deli Ala k'an sɔn kunnafoni duman na. Octobre ni ale dɛmɛ kalo ye kalo min ni a yɛrɛ kɔni bolo dalen don walasa ka bana caman ka ale si latunu i n'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni cancer du sein ale ni cancer de col de l'utérus o hukumu de kɔnɔna na a yirala k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni kɛnɛyaso caman olu yɛrɛ kɔni bɛ ka wuli ka jɔ ko o yɛrɛ kɔni kɛ k'aw maaw wele walasa u bɛ se ka taa u ka dépistage ka taa o kɛ fu ale ni falaki o tɛmɛnen kɔfɛ a yirala k'a fɔ ko maa minnu ni Ala ye ninnu yɛrɛ kɔni lajarabi ni lujura in na u tilala tuguni ka sensibilisation ba o yɛrɛ kɔni boloda ko maaw kana u jate bolo kɔfɛsɛn ye ka sababuya kɛ bana min b'u la ko u yɛrɛ kɔni ka laɲini tɛ. Halisa an bɛ to kɛnɛya ko kunnafoniyaw olu kɔnɔna na an bɛ taa banabakaw olu fɛ yen nɔ alamisa don octobre kalo tile 24 san 2024 kɔnɔna na a yirala k'a fɔ ko u yɛrɛ kɔni bɔla ka campagne dɔ boloda olu fɛ yen nɔ campagne min yɛrɛ ni a yirala k'a fɔ ko u yɛrɛ kɔni taala furaji di denmisɛnnin minnu ni olu yɛrɛ kɔni bɛ taa ba 60 o yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn kɔ la o y'a yira k'a fɔ furaji in yɛrɛ kɔni kan ka di denmisɛnnin minnu ma o de minnu si b'a ta fu la fo ka taa se kalo 59 o yɛrɛ kɔni ma hukumu de kɔnɔna na a yirala k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ye banaba marabolo ma ye ani u yɛrɛ kɔni ka commune 9 o yɛrɛ kɔni maire olu yɛrɛ kɔni bɛ u yɛrɛ kɔni sɔrɔ kɛnɛ kan ka foli bila ani tasi bila kɛ ka ɲɛsin nin bonya kɛ wale maa tigilamɔgɔw ma. An bɛ taa ɲamanakaw olu fɛ yen nɔ a yirala k'a fɔ kabakokoba dɔ o yɛrɛ kɔni kɛla olu ka marabolo kɔnɔna na o y'a yira k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ye cɛlaka dɔ ni ale yɛrɛ kɔni kun bɔla Bamakɔ ka a kun da a ka denbaya o yɛrɛ kɔni ka ɲamanakaw olu fɛ yen nɔ ko a yɛrɛ kɔni taala ka taa denmisɛnnin ninnu yɛrɛ kɔni sɔrɔ so kɔnɔ ko nin cɛlaka in ko den 3 o yɛrɛ kɔni b'a bolo fɛn min yɛrɛ kɔni ye musomanin 2 ye k'a ni cɛmanin 1 ko a yɛrɛ kɔni kun nana olu sama pɔmu na o y'a yira k'a fɔ ko a nalen sama pɔmu na ko a yɛrɛ kɔni bɔla ka pɔmu di ninnu yɛrɛ kɔni bɛɛ kelen-kelenna ma ko o yɛrɛ kɔni tɛmɛnen kɔfɛ ko a y'a yira k'a fɔ ko pɔmu 1 ko o yɛrɛ kɔni tununa ko a yɛrɛ kɔni nana ka na den lakɔrɔbalen ni ale yɛrɛ kɔni si tɛ tɛmɛ san 10 o yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn kɔ k'a bɔla ka o ɲininka ko pɔmu tɔ kelen don ko o yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ ko ale ma pɔmu ta ko a yɛrɛ kɔni bɔla ka bagabagali ko o yɛrɛ kɔni ta ka a den yɛrɛ kɔni sɛgɛrɛ min yɛrɛ kɔni kɛla sababu ye k'a to den yɛrɛ kɔni ale yɛrɛ kɔni siranna ni a y'a fɔ ko ale ye pɔmu ta ko a yɛrɛ kɔni ma foyi fɔ den ɲini ko u yɛrɛ kɔni dalen dugu tila den o yɛrɛ kɔni fɛ ko a yɛrɛ kɔni bɔla ka den lawuli k'a tigɛ ko o da kolon sanfɛ ko ka muru ko o yɛrɛ kɔni kɛ ka den tigɛ ka a tigɛ o y'a yira k'a fɔ sifina ka denmisɛnnin a yɛrɛ kɔni bɔla sɔgɔmada sori o yɛrɛ kɔni fɛ ka a kun da u yɛrɛ kɔni ka dugu kɛrɛfɛ dugu dɔ o yɛrɛ kɔni kan min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko a y'a ɲɛsin cɛlaka dɔ ma walasa olu bɛ se ka dɛmɛ don a ma cogoya min na kunnafoniyaw olu yɛrɛ kɔni bɔla k'a yira k'a fɔ ko a yɛrɛ kɔni kɛlen ka kuma ɲɛfɔ ni cɛlaka ninnu ɲɛna ko olu yɛrɛ kɔni y'a ta ka taga n'a ye dɔgɔtɔrɔso la ka taa a bolo o yɛrɛ kɔni furakɛ yirala k'a fɔ falakan ye ko a yɛrɛ kɔni nana ko kan'a fɔ ko ka den di ale ma ko ka den yɛrɛ bolo to yen nɔ ko ale yɛrɛ kɔni bɛ taa ni a den ye so fɛn min yɛrɛ kɔni ni ma ko fɔta ninnu u yɛrɛ kɔni kamana gana kosɛbɛ u yɛrɛ kɔni wele ko o yɛrɛ kɔni bila denmansaw ma ko bɛɛ lajɛlen k'i hakili to i yɛrɛ la kɛrɛnkɛrɛnnenya la den musomanninw ko ni u bɛ denw di cɛw ma u yɛrɛ kɔni ko u hakili to u yɛrɛ la kosɛbɛ ka sababuya kɛ ko bɛɛ lajɛlen tɛ danama ye bi in na an bɛ Ala deli Ala k'an kisi nin gɛrɛgɛrɛ sugu ninnu tɔɔrɔ ma. An bɛ taa Sudankaw olu fɛ yen nɔ a yirala k'a fɔ binganni wale min tala ka olu ka marabolo sɛgɛrɛ a yirala k'a fɔ binganni wale min tala ko olu ka jamana sɛgɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka marabolo min bɛ yen nɔ ni ale bɛ wele ko Dala Jezira o y'a yira k'a fɔ ko binganni wale in yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko maa 124 ɲɔgɔn kɔ ko olu yɛrɛ kɔni bɔnɛna u ni na an bɛ Ala deli Ala k'an kisi ko an tanga nin gɛrɛgɛrɛ sugu ninnu tɔɔrɔ ma minnu bɔnɛna u ni na an bɛ Ala deli Ala ka bada nɛɛma k'a di u ni alisilamɛ bɛɛ lajɛlen ma k'an yɛrɛ ɲɛ k'an ta don o la. An bɛ taa Tchad a yirala k'a fɔ karidon octobre kalo tile 27 san 2024 kɔnɔna na ko u yɛrɛ kɔni bɔla ka binganni wale ta ka Tchad ale yɛrɛ marabolo sɛgɛrɛ u ka yɔrɔ min bɛ yen nɔ ni ale bɛ wele ko Barkaram ni ale yɛrɛ kɔni bɛ Kudubuya o yɛrɛ kɔni fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la
Kaya province ji Lake ale yɛrɛ kɔni kɔnɔna na. Wa yira k'a fɔ ko binganni wale yɛrɛ kɔni kɔnɔna na fɛn min yɛrɛ kɔni u ka lakana tigilamɔgɔw ye ko o yɛrɛ kɔni maa 40 ɲɔgɔn kɔ ko o yɛrɛ kɔni bɔnɛna ani na. Fɛn min yɛrɛ kɔni u ka jamana ɲɛmɔgɔ ye Mahama Idriso Debi Itno a yirala k'a fɔ ko ale yɛrɛ kɔni bɔla ka a ta a ɲɛda binganni wale tala ka yɔrɔ min sɛgɛrɛ ka tila tuguni ka maa minnu fɛnɛ ni u yɛrɛ kɔni bɔnɛna u ni na ani maa minnu jogila ka taa a ɲɛda olu kan. A yira k'a fɔ ko u yɛrɛ kɔni foli bila ani tasibila kɛ ka ɲɛsin maa minnu bɔnɛna u ni na ma ani maa minnu yɛrɛ kɔni jogila a yɛrɛ fɛnɛ tilala tuguni ka a yɛrɛ kan ka na yira ko o yɛrɛ kɔni ta ka olu ma ko fɔta ninnu sɛgɛrɛ. An bɛ Ala deli halisa minnu bɔnɛna u ni na Ala k'u dayɔrɔ sumaya minnu yɛrɛ fɛnɛ jogila an bɛ Ala deli Ala ka nɔgɔya kɛ olu ye. An bɛ Ala deli halisa Ala ka jamana ninnu bɛɛ lajɛlen kisi gɛrɛgɛrɛ ma. An bɛ taa Senegal octobre kalo tile 27 san 2024 kɔnɔna na a yirala k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ye Basiru Jomafa ye ale yɛrɛ kɔni bɔla ka i kunda Arabie Saoudite kan. A yirala k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni Arabie Saoudite ale yɛrɛ kɔni ɲɛmɔgɔ ye Altesse Royale Mohammed Ben Salman ko a yɛrɛ kɔni bɔla ka wele ko o yɛrɛ kɔni bila Senegal jamana ɲɛmɔgɔ ma ni a yɛrɛ kɔni kan ka taa forum ba u yɛrɛ kɔni na u ka marabolo kɔnɔna na. O tɛmɛnen kɔfɛ u y'a yira k'a fɔ ko octobre kalo tile 30 ani kelen ka don novembre kalo tile 2 la ko a yɛrɛ kɔni kan ka a kunda terike o yɛrɛ fɛnɛ kɔni kan ni o jamana ɲɛmɔgɔ o yɛrɛ kɔni ka wele o yɛrɛ kɔni yamaruya kɔnɔna ye. Ni ne tun bɛ dansigi kɛ bi kunnafoni na an ka foli bɛ an lamɛnbaga jɛkulu bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ fɔ Mali kɔ kan an minnu b'a lamɛn an ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen ye aw k'an bɛɛ sini ni Ala man ka jɔn an jɔn na.